Kana balaba sitan den toro yiri jugu fere muso bakoro te sentiri siri mais muso bakoro be sentiri funi yo faamuya wa voilà donc ne bɛ na ka na an ka video kɛ mandenkaw manden cɛ ani manden muso moriw ni karamɔgɔw somaw ani donsow bi jobala fitini dankisɛ dan an kun ye ni video kɛ a ko kumakan kun bɛ ka taa ka segin ka sɔrɔ c'est-à-dire zɛsi ni kumakan k'u bɛnnen tɛ donc k'an k'a bila ka kutuba kɔnɔ an bɛna segin video in kan sitan den toro yirijugu feere video in ye kan jumɛn ye o de ye jinɛko in ye ne balaba ne de kote c'est-à-dire den gɛni ni den gɛni wolola san 30 ani san 5 tɔgɔ t'i la jamu t'i la muso t'i bolo den t'i bolo i tɛ se ka foyi dilan i tɛ se ka foyi tiɲɛ i y'i ba tɔɔrɔ nakun t'i la diɲɛ kɔnɔ i y'o faamuya donc bi video bɛ jumɛn kan a bɛ jinɛtigiw de kan ne bala ko jinɛtigiw de tɛ tiɲɛ ye jinɛko tɛ tiɲɛ ye nangaraba jinɛko tɛ tiɲɛ ye mais jinɛw bɛ yen ne kana balaba m'a fɔ jinɛw tɛ yen mais ne ko jinɛw bɛ yen mais k'a fɔ de ko jinɛ donna n na ko n tɛ furu ko an bɛ taa dɔnkɛyɔrɔ la an bɛ taa n kale kale an bɛ taa n woloki an bɛ taa diba ta an bɛ taa dapa ta ne de ko n k'o tɛ tiɲɛ ye a bɛ fɔ o de ma ko nangaraba jinɛ wa nangaraba jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye makɛla ye mais aw ye musobakɔrɔ bɛ se ka ban musobakɔrɔ ka dɛsɛ ka furu ɲɛnɛma sɔrɔ musobakɔrɔ ka dɛsɛ ka cɛ ɲɛnɛma sɔrɔ musobakɔrɔ ka dɛsɛ ka baara kɛ musobakɔrɔ ka dɛsɛ ka taa biro kɔnɔ musobakɔrɔ ka dɛsɛ ka taa ekɔli la musobakɔrɔ ka dɛsɛ ka jago kɛ musobakɔrɔ de ka n'i sigi k'ale jinɛko ka di musobakɔrɔ min ye nantankolo don ni jinɛko ka di musobakɔrɔ min ye aw b'a jateminɛ paremarasi ɲɛnɛma t'a la parce que muso ni musoya de ka kan muso ni fini ɲuman de ka kan muso ni charme de ka kan muso ni ko dɔw bɛ muso yɛrɛ cɛmaya la c'est mal vu même ko musobakɔrɔ ye dɔnnikɛla ye c'est mal vu e de ka na ka taa muso furu o kana bɔ ka bin aw ka so o kana kale kale e fadenw cɛ la e muso kana kale kale e dɔgɔni musow cɛ la i kɔrɔkɛ musow cɛ la e bɛnkɛdenw cɛ la e de muso bɛ kale kaleli la i ko sɛ cɛ ti tɛ cɛ mun bɛ muso binnikɛla fɛ o cɛ tɛ yen bini suguya ye 6 ye a si t'a yira ko jinɛ b'i la tubabuw fɛ yen bini bɛ yen kirisiw don tɔgɔw b'u la anw fɛ n'i bɔra ka bin o bini de bɛ wele kirisi de bɛ wele ko jinɛ bana mais a t'a yira ko jinɛ bɛ e yɛrɛ la jinɛ ye jɔnni ka sɔrɔso tiɲɛ aw la jinɛw ye muso jumɛn déverser jinɛw ye jɔnni ka sɔrɔso tiɲɛ jinɛw fɔlɔ dara ni jɔnni ye jinɛw ye jɔnni den ka sɔrɔso tiɲɛ seliba tɛmɛna jinɛw nana saga di jɔnni ma 31 tɛmɛna jinɛw ye jɔnni ye jinɛw habillé inu ka bɔ jinɛw ye muso jumɛn habillé uni ka bɔ den b'aw bɛɛ bolo aw si den fa tɛ jinɛw ye aw si ma deli ka jinɛkan fɔ aw bɛɛ den fa ye bala ye aw bɛɛ den fa ye papu ninnu de aw bɛɛ den fa ye dani ninnu de aw bɛɛ den fa ye arasibati ninnu de aw bɛɛ den fa ye malika ninnu de aw bɛɛ den fa ye jabilu ninnu de aw bɛɛ den fa ye jeli sikari ninnu de aw bɛɛ b'aw den fa tɔgɔ dɔn bɛɛ b'i déverger baga dɔn jinɛw ma mɔgɔ si déverger i y'a faamuya wa Maimuna Sherifu tɛ la o tɛ sarakaden ye i y'a faamuya o ye baarakɛla de ye o ye commerçant de ye o ye jagokɛla de ye o ye taɲinina de ye o nin t'aw ka patapatako la o nin t'aw ka bɔnkɔnɔdenya la o nin t'aw ka sarakadenya la o nin t'aw ka molobalidenya la o nin t'aw ka sarakadenya la u b'a fɔ ko Maimuna Sherifu b'i la o la n'o fɔra e fana bɛ to hakili merimeri la est-ce que Maimuna Sherifu yɛrɛ de tɛ parce que wari b'o kun dɛ tɔgɔ b'o la dɛ e Maimuna Sherifu kelen la Maimuna Sherifu ala k'o kɛ ne la parce que o cɛ ka ɲi dɛ wari b'o kun dɛ i m'o faamuya wa o bɛ mobili di mɔgɔw ma Maimuna Sherifu o de b'e la i yɛrɛ t'a dɔn kan bɛ Maimuna Sherifu mun ma k'a sɔrɔ Maimuna Sherifu mun bɛ Bamakɔ sarama ye mun bɛ Bamakɔ dawulatigi mun bɛ Bamakɔ mun b'a yɛrɛ bonya o ko tɛ dɛ u ka nin sarakadenya terme dɔ de don depuis o tɛ yen mais aw nɔ tɛ i y'a faamuya Mali karamɔgɔw de nɔ don parce que depuis ala y'olu ta u ma décision foyi ta mun bɛ se ka denw arranger u ma décision foyi ta mun bɛ se ka denmisɛnninw ɲɛ bɛɛ b'a ko in source dɔn bɛɛ b'a bɔyɔrɔ dɔn parce que minnu y'a ja bɛɛ ye a b'olu dɔn aw bɛɛ b'a dɔn jinɛko kɛyɔrɔ in de don aw ye décision jumɛn ta y'a fɔ aw ni président bɛ ɲɔgɔn ye aw ni ministre bɛ ɲɔgɔn ye aw ni député bɛ ɲɔgɔn ye n'aw kun wulila cogo n'aw kun wulila ten tɔ sabu yiri mun turula ani yiri mun falenna u tɛ kelen ye n'aw bɛ fɛ ka nin ko ninnu ban a bɛ ju de tigɛ n'i k'i bɛ ju tigɛ y'a faamu u bɛ sɔrɔ fɛn mun na a promo jinɛtigiw ka promo y'a faamu tɛ muso tɛ lutiw ka promo o ye jinɛ kulonkɛyɔrɔ ye o jinɛ kulonkɛyɔrɔ tɛ k'i tɛ luti 4 sɔrɔ yen k'i tɛ muso 6 ni cɛ 3 sɔrɔ yen nɔ aw bɛ mun de nɔfɛ jinɛtigi
aw ye jinɛtigi jumɛn ko o ka palais marasi la ko donna da la a y'a dɔn tɔgɔ fɔ ne ɲɛna mun tun tɛ terene a kɛra Sénégal a jinɛtigiw ye terene de a kɛra Guinée ye Guinée jinɛtigiw ye terene de a kɛra Côte d'Ivoire jinɛtigiw ye terene de a kɛra Burkina jinɛtigiw ye terene de ok dɔnni da ye Manden ye Manden ka fagona togo togo a tɛna fɔ n'i ye dɔnni da ye Manden ye jinɛtigiw ye sunguru bakɔrɔw de a y'u ta k'u lajɛ aw t'u dɔn y'a faamuya wa ko o musobakɔrɔ dɔ bɛ yen k'o bɛ jinɛko la k'a fa ko wari b'a fa kun n'u ka quartier bɛɛ a ye musobakɔrɔ jumɛn ye k'o bɛ jinɛko la k'o fa ye dɔnnikɛla ye k'o fa ye intellectuel dɔ ye a ye musobakɔrɔ jumɛn ye k'o bɛ dɔnniko la k'o ba bɛ ko kalama k'o ba jɛra n'a ye parce que minnu donna la i y'o faamuya minnu donna la n'i b'a jateminɛ ni muso min nana ni jinɛko kuma ye du kɔnɔ barika bɛ du bɛɛ la n'a ye ni muso min nana ni jinɛko kuma ye du kɔnɔ ale de ye du tana tiɲɛ bɛɛ bɛ siran ale ba ɲɛ ba yɛrɛ bɛ siran ale ɲɛ jinɛtigi bɛɛ ka jugu a yɛrɛ woloba de ma musomanin binnikɛla bɛɛ b'a yɛrɛ ba de bɔrɔntɔ a bɛɛ ka jugu a ba sinamuso de ma ba yɛrɛ fana ka jugu sinamusow ma musojugu sara ye denjugu ye donc ala kelen don i y'a faamuya wa k'u ka faden sagoya k'u sara o la o de kama u den b'u malo ban u den b'u bɔrɔntɔ i y'a faamuya wa i b'a sɔrɔ du kɔnɔ musomanin mun bɛ yen n'a sɔrɔla ni maga tɛ se ka k'a la ale de bɛ na ni jinɛko ye du bɛɛ kɔnɔ barika bɛ bɛɛ la ni mun ye du tana tiɲɛ mun m'a fa kuma lamɛn mun m'a ba kuma lamɛn mun ba y'i ta kɛ sinamusow bɔrɔntɔli ye u denw bɔrɔntɔli ye mun y'a den ta k'a kɛ a kuncɛma turunin ye parce que n'i y'i den kɛ baba kɔmanda ye a bɛ nisɔngɔ minɛ i fɔlɔ la ni m'i den lakasi a denmisɛnninama i den b'i ɲɛji bɔ n'a kɔrɔbayara aw ka jinɛtigi ninnu t'a k'u lajɛ pourquoi jinɛ bɔra jinɛtigi ninnu pourquoi jinɛ bɔra sunguru badenkɔrɔw de pourquoi jinɛ bɔra sunguru bakɔrɔw de pourquoi jinɛ bɔra wataganasi kɔrɔw de pourquoi jinɛ bɔra terene kɔrɔw de pourquoi jinɛ bɔra sufɛ bɔlikɛlaw pourquoi jinɛ bɔra janju kɔrɔw de pourquoi jinɛ bɔra cɛ bɛɛ ye mun ta pourquoi jinɛ bɔra olu ye jinɛ de bɛ bɔ nantankolo ye jinɛ tɛ bɔ nantankolo ye jinɛ tɛ bɔ sunguruba ye kapɔti de bɛ bɔ sunguruba ye jinɛ tɛ bɔ sunguruba ye préservatif de bɛ bɔ sunguruba ye jinɛ tɛ bɔ sunguruba ye wulu wulilen de bɛ bɔ sunguruba ye jinɛ tɛ bɔ sunguruba ye hôtel daraw de bɛ bɔ sunguruba ye jinɛ tɛ bɔ sunguruba ye i y'o faamu sunguruba bɛ se mun na nkalontigɛ kɔ ni mécanicien kɔrɔla o bɛ kɛ garage tigi ye ni dɔgɔtɔrɔ kɔrɔla o bɛ clinique dayɛlɛ ni sɔrɔdasi kɔrɔla o bɛ kɛ donso ye ni intellectuel kɔrɔla o bɛ kɛ maire ye ni intellectuel kɔrɔla o bɛ kɛ député ye i y'o faamu ne o bɛ kɛ député ye i y'o faamu mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka aw ka fonction dɔ ta k'i b'a fɔ ko jinɛtigi sunguruba kɔrɔlen bɛ se ka kɛ mun ye ni jinɛtigi tɛ yalalikɛla jugu kɔrɔlen bɛ se ka kɛ mun ye ni jinɛtigi tɛ terene kɔrɔlen bɛ kɛ mun ye ni jinɛtigi tɛ makizari kɔrɔlen bɛ kɛ mun ye ni jinɛtigi tɛ mais aw k'o ta aw k'o lajɛ aw ka hakili miiri o la parce que a y'a si bɛɛ kɛ a npogotiginima a y'i ban ka furu a tora yaala ni fɛnw na i y'o faamuya diɲɛ don o don terene bɛ kunu à partir de 14 heures a bɛ dumuni kɛ k'a fa k'a ko k'a jɛ a bɛ bɔ i y'a faamuya wa a bɛ bɔ ni fininin dɔ ye a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a bɛna taa terimuso fɛ yen a bɛ taa kolonifilila dɔ fɛ yen n'a ma e y'i sigi ka sungurubaya la e ma wuli ka kapɔti sɔrɔ i kunkɔrɔ e bɛ wuli ka koloni sɔrɔ i kunkɔrɔ e y'i sigi ka sungurubaya la e ma wuli ka préservatif sɔrɔ i kunkɔrɔ e bɛna koloni de sɔrɔ i kunkɔrɔ e fa delila ka sogo k'a ye mɔbili sɔrɔ i fa wulila a ma mɔbili sɔrɔ dilan kan e yɛrɛ an bɛɛ delila ka sogo k'an ye wari sɔrɔ an ma wuli ka wari sɔrɔ dilan kan n'i sogora k'i ye nafoloba sɔrɔ sogo la i b'i jilaja k'a bɛɛ dun yanni i ka kunu o la n'i kununa i tɛ nimisa pourquoi sogo tɔ bɛɛ bɛ kɛ i y'a fɔ nkalon ye mais n'aw sogora koloni na aw bɛ wuli ka koloni sɔrɔ aw kunkɔrɔ jatɔ pervers ninnu o tɛ nkalontigɛdenya ye jinɛ bɛ se ka na koloni d'e ma jinɛ ma wari di e ma jinɛ bɛ se ka na koloni d'e ma jinɛ m'e don da la jinɛ bɛ se ka na koloni d'e ma e sarakaden e ka tila k'o fili mɔgɔw ye 100-100 ni sarakadenya tɛ jinɛ e de ye jinɛ ye yanni e ka mɔgɔw mago ɲɛ i t'i yɛrɛ mago ɲɛ la charité bien ordonnée commence par soi-même e bɛ na u sigi ko jaba sira bɛ mɔgɔw la jaba sira t'i la n'u ko jaba sira b'i la o kɔrɔ cɛ ka ye o la sa jaba sira bɛ taa laban PDA la jaba sira bɛ taa laban Guinea la jaba sira bɛ taa laban murudafila la jaba sira bɛ taa laban ɲɔgɔn lase la jaba sira bɛ taa laban PDA la o de kama muso cɛ ɲumanin bɛ yen ko jaba sira b'olu la jaba sira t'i la gɔyɔ sira de b'i la jaba sira t'i la fiyɛfiyɛ sira de b'i la jaba sira t'i la laurier sira de b'i la jaba sira t'i la layi sira de b'i la jaba sira t'i la filafilamarani sira de b'i la donc o kɔrɔ n'u ko jaba sira b'i la o kɔrɔ y'i cɛ ka ɲi i y'o faamuya wa maintenant u bɛ fɛ k'i ka cɛɲa feere e yɛrɛ ma i y'o faamuya maintenant sisan n'u y'a dɔn wari b'i kun i ka bon i ka jɛ i jɛlen don u b'a fɔ ko tanba b'i la tanba t'i la tandenni de b'i la u b'a fɔ ko tanba b'i la tanba t'i la tan fitinin de b'i la u b'a fɔ tanba t'i la tama de b'i la u b'a fɔ ko tanba b'e la parce que ko n'o b'e la i y'o faamuya wa
n'o b'i la donc sa n'u ko tamba b'i la o kɔrɔ u bɛ fɛ k'i ka sanu dun parce que sanu b'i kan na soit to i bɔra mɔbili ɲɛnɛma kɔnɔ i ka bɔ i ka ja i dafalen don dawula b'i la u b'a fɔ ko tamba b'e la i y'o faamuya wa tamba b'e mun na e fa ka wusa olu fa ye tamba b'e mun na e ba ka wusa olu ba ye tamba b'e mun na a t'olu mun na donc e bɛra k'i ye cogo ka ɲi n'olu ta ye dawula b'i la n'u ye e ye furu sɔrɔ e ye cɛ ɲɛnɛma sɔrɔ e ye denw sɔrɔ problème dɔ nana dɔrɔn i nan'o da yira ni sarakaden sigilenw na sunguruba kɔrɔ makizari jaburu jaburu soburu jaburu bili ni bebe bɛn soja fɔ an ye bɔanye fɔ an ye bɔra bɛɛ la pule ninnu ye mago ɲɛbaliw de i y'a faamuya u b'a fɔ ko tamba b'e la u bɛ n'u sigi i y'a faamuya wa so u b'a fɔ ko bamanankɛ b'e la bamanankɛ b'i la o kɔrɔ ko wari tɛ kun ni wari tɛ minnu kun u b'a fɔ ko bamanankɛ b'olu la olu bɛna to yɔrɔw furanni na baramankow la i y'a faamuya wa bamanankɛ t'i la garankɛ de b'i la bamanankɛ t'i la jawarakɛ de b'i la bamanankɛ t'i la silakɛ de b'i la bamanankɛ t'i la jarakɛ de b'i la bamanankɛ t'i la kulubalikɛ de b'i la bamanankɛ t'i la fulakɛ de b'i la bamanankɛ t'i la garankɛ de b'i la i y'a faamuya wa makalu barasawanɛ de b'i la garankɛ t'i la dɛ i y'o faamuya wa yafa de b'i la garankɛ u m'a fɔ garankɛ b'i la dɛ magalakaw de b'i la garankɛ t'i la dɛ garankɛ muso de b'i la ni sarakadenya ko bamanankɛ b'i la bamanankɛ t'i la garankɛ de b'i la i y'o faamuya wa o ye mun ye ko wari tɛ e kun i y'o faamuya wa n'u y'a dɔn i kafalen don kɛlɛ ka di ye an kana nin ka wariba don aw kana sarakaba minɛ na u b'a fɔ ko kaba b'i la kaba t'i la tiga de b'i la kaba t'i la woso de b'i la kaba t'i la banangu de b'i la kaba t'i la de ɲimigoyɔ de b'i la o sarakadenya i y'o faamuya wa ko kaba b'i la kaba t'i la dɛ i y'o faamuya Musa Tarawele fa de b'i la aw ka nin sarakadenya kuma ninnu lajɛ ba ye i y'o faamuya wa bon n'i nana n'u y'a dɔn sisan nɔ i y'o faamuya wa e ye mɔgɔ ye i y'a faamuya kɔlɔsi bɛ e bolo u b'a fɔ ko iju mori b'i la iju mori t'i la iju donso de b'i la iju mori t'i la iju kerecɛn de b'i la iju mori t'i la dɛ iju soma de b'i la iju mori t'i la iju kɔlɔsi de b'i la o kɔrɔ ye ko kɔlɔsi bɛ e bolo parce que en général i bɛ na entre seli fana ni lagazara cɛ soit lagazara ni fitiri cɛ mɔgɔ t'a dɔn i bɛ b'u fɛ tuma min na seli ka di minnu ye olu b'u labɛn o position na olu yɛrɛ tɛ fɛ ka fini sugu dɔ don ka taa dɔnnibagaw fɛ yen i kana fɔ k'u ye janju ye donc n'u ye o la u b'a fɔ iju mori b'i la i y'o faamuya wa n'u y'a dɔn seli ka di ye u b'a fɔ ko mayimuna sirifu b'i la mayimuna sirifu t'i la dɛ i y'a faamuya wa mayimuna sirifu t'i la mafisu sirifu de b'i la mayimuna sirifu t'i la dɛ i y'o faamuya musini jaba sirifu de b'i la mayimuna sirifu t'i la dɛ i y'o faamuya wa mayimuna sirifu tɛ la o tɛ sarakaden ye i y'a faamuya o ye baarakɛla de ye o ye commerçant de ye o ye jagokɛla de ye o ye taɲinina de ye o nin t'aw ka patapatako la o nin t'aw ka bɔnkɔnɔdenya la o nin t'aw ka sarakadenya la o nin t'aw ka molobalidenya la o nin t'aw ka sarakadenya la u b'a fɔ ko mayimuna sirifu b'i la o la n'o fɔra e fana bɛ to hakili merimeri la est ce que mayimuna sirifu yɛrɛ de tɛ parce que wari b'o kun dɛ tɔgɔ b'o la dɛ e mayimuna sirifu kelen la mayimuna sirifu ala k'o kɛ ne la parce que o cɛ ka ɲi dɛ wari b'o kun dɛ i m'o faamuya wa o bɛ mobili di mɔgɔw ma mayimuna sirifu o de b'e la i yɛrɛ t'a dɔn u kan bɛ mayimuna sirifu mun ma k'a sɔrɔ mayimuna sirifu mun bɛ Bamako sarama ye mun bɛ Bamako dawulatigi mun bɛ Bamako mun b'a yɛrɛ bonya o ko tɛ dɛ u ka nin sarakadenya terme dɔ de don depuis o tɛ yen i y'a faamuya u b'a fɔ k'o bɛ e la i y'o faamuya wa nin bɛɛ ka se k'aw ka wari dun mais mun bɛ olu yɛrɛ la jinɛtigi minnu b'a fɔ ko jinɛ b'e la minnu b'a fɔ ko jinɛ b'i la wɔkulɔ b'i la damajan b'i la namasurunin b'i la i y'o faamuya wa mun b'olu yɛrɛ la sarakadenya kɔ jinɛtigi tɛ mun den kɛra première école la jinɛtigi tɛ jinɛtigi mun ko wari b'a kun n'u ka quartier bɛɛ jinɛtigi tɛ bonya bɛ jinɛtigi mun kan n'u ka quartier bɛɛ jinɛtigi tɛ jinɛtigi mun bɛ yen k'a den bɛ dɔ b'a fɔ alihamudulilayi jinɛtigi den ma deli ka kɛ président ye jinɛtigi den ma kɛ ministre ye jinɛtigi den ma kɛ député ye jinɛtigi den ma kɛ plus riche ye jinɛtigi yɛrɛ ma kɛ plus riche ye o tuma la charité bien ordonnée commence par soi-même yanni i k'a ɲɛ mɔgɔw ye i t'a ɲɛ i yɛrɛ ye wa ni kunatɔ bɛ se bana furakɛ la mun bɛ kunatɔ yɛrɛ bolo tigɛ fɛn bɛɛ cɛ ka ɲi kunatɔ la fo bana furakɛ mun y'ale yɛrɛ bolo tigɛ u bɛ so koloniw de kɔnɔ aw ye jinɛtigi jumɛn ye hippodrome na aw ye jinɛtigi jumɛn ye k'o ka so ye so kɔrɔba ye hippodrome na aw ye jinɛtigi jumɛn ye k'o ka so ye so kɔrɔba ye ACI kɔnɔ n'i ye jinɛtigi ye ACI kɔnɔ u ye appartement ta i y'a faamuya wa fantanden baara de don i y'o faamuya aw ye jɔnni ye ko wari b'a kun Musa Tarawele Mali président fɔlɔ Modibo Keyita ye denmuso sɔrɔ jinɛ ma jigin a denw na Musa Tarawele san 23 masakɛya la jinɛ ma jigin a den na ATT jinɛ ma jigin a den na aw bɛna mun de fɔ an ɲɛna
nangara ba jinɛ ko tɛ tiɲɛ jinɛtigiw aw ka jinɛ ko tɛ tiɲɛ a ye nkalontigɛladenw de aw ka jinɛ ko tɛ tiɲɛ a ye kalabancidenw de aw ka jinɛ ko tɛ tiɲɛ a ye sunguru bakɔrɔw de aw ka jinɛ ko tɛ tiɲɛ a ye nantankolonkɔrɔw de aw ka jinɛ ko tɛ tiɲɛ aw ka jinɛ ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo di aw jɔn bɛ furu ɲɛnama na jinɛtigi jumɛn bɛ mun cɛ bɛ 1000 ta kalo la jinɛtigi jumɛn bɛ mun den bɛ kɛ premier école la jinɛtigi jumɛn bɛ mun dɔgɔnin dɔ kɛra président ye jinɛtigiw ye jɔn don ta la ko ne balaba t'o fɔ aw ye jinɛ ye a ye n ban bala k'i fiyɛ ne de kana balaba ye sitan den toro yiri jugu feere karamɔgɔ dasiri aw bɛna mun de fɔ ne ɲɛna